Ambe alamisa dina la juin kalo kile 16 samba fla ni mugan fla malati fla dama bala jeni fonondo ama fa obisimina nga kuna foni chama jam kankono ina fa korole an elbeshi cham de bo masala ke nyon fe bi anga kuma kon mena teme mi ngode ka fo au conseil islamique mo ko ni communiquer do bo mini mbayi la ka fo kubna na ashadad sebendo ko ni bom mimba to wajuru ke yoro la nga misiri kono la bembala munumbe no ni futugu futugu munumbe no ka shalalo bo o kon na la mimba to abe fese fese elbeshi cham bismillah gata ni kile ka fulla se afle ba bela jewani wati na maliko no ani maliko kan comme nya fa chogo mina au conseil islamique mo ko communiquer mbo yere fana yayi e bisaka nya fa lu jume ka ngam ko ga ya fam nya chogo di gata ina fa ya fa chogo mina au conseil islamique mo wi décision do bo décision yi ambe se ka foka ko ballan côté ma ko me se ka sigini ni parce que gata mamu mana anka jamana na mali ni ya jeni ka ko keme ko sara dala bi kononton dɔw yɛrɛ ko fo bi kononton ni kɔnɔntɔn ko o bɛɛ ye silamɛ ma donc mais o bɛ se ka faamuya cogo min na parce que silamɛ bɛ yen nɔ maa mun bɛ yen nɔ par exemple ni o ye o bɛ silamɛya baaraw kɛ i n'a fɔ ka seli ka sun ka jaga bɔ ni se b'a ye ka taa hiji la o ye bɛ se ka kɛ silamɛ dɔ ye mais maa dɔw fana bɛ se k'a fɔ ko an bɛ se k'a fɔ k'olu ye silamɛya sɔrɔ tiɲɛ fana fɛ n'o o ye tɔgɔ sira ye parce que i b'a sɔrɔ silamɛ tɔgɔ b'u la u mansaw ye silamɛw ye mais i b'a sɔrɔ u yɛrɛ tɛ silamɛya barakɛ n'o an b'a fɔ olu ma ko les non pratiquants donc mais e kɔni b'a ye k'a fɔ ko Mali kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ globalement silamɛ tɔgɔ bɛ maa min na o de ka ca ka tɛmɛ tɔgɔ wɛrɛw fana bɛ maa minnu na donc o de y'a to an ka jamana kɔnɔ u b'a fɔ ko n'i y'a ta kɛmɛ sira la silamɛ de ye jɛkulu ye min ka ca ka tɛmɛ diinɛ tɔ bɛɛ lajɛlen kan bon o silamɛya in a dabɔra Ala ɲini kama walasa an bɛ diɲɛ in kɔnɔ bi ni Ala ka wele sera an ma don min na nin fana kɔfɛ étape wɛrɛ fana bɛ yen nɔ n'o ye kiyama ye donc an ka se ka silamɛya baaraw kɛ yan nɔ pour que ni Ala ka wele sera an ma ni an ka se ka kisi a n'a ka hinɛ sɔrɔ kiyama jɔ don donc i b'a ye k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi o baara kɔnɔna la gɛlɛya misɛnnin caman bɛ ka don a kɔnɔna la parce que maaw b'a ye k'a fɔ ko an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la silamɛya yɛrɛ tilala branche caman ye bɛɛ n'a ka tendance don bɛɛ ko ale ta de ye tiɲɛ ale ka sira de ni alijinɛ ka surun donc mais hali n'a y'a sɔrɔ ni a bɛɛ lajɛlen kɔni ko k'u bɛ kuranɛ kɔ u bɛ ciba kɔ kisi ni nɛɛma b'a ye u bɛ Ala yɛrɛ fana kɔ donc mais taabolo lamɛnna i b'a ye k'a fɔ k'u ka taabolo tɛ ka se ka kɛ kelen ye o hukumu de kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko wajulu minnu bɛ kɛ a wajulu la tuma caman gata an yɛrɛ caman b'a mɛn kɔrɔmatigɛliw bɛ kɛ a la dɔ bɛ dɔ ka taabolo la gosi bɛɛ ko k'a bɛ kuranɛ kelen kɔ bɛɛ ko a bɛ Ala kelen kɔ mais i b'a sɔrɔ wajulu kɔnɔna la u bɛ ɲɔgɔn ka taabolo la gosi wajulu kɔnɔna la o fana tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko tuma dɔ la an bɛ subahana mansinko tile de la internet an b'o waati de la i b'a ye maa dɔw fana bɛ yen nɔ minnu fana bɛ wajulu dɔw bɛ se ka kɛ heure 2 fo heure 3 kɔnɔna la mais maa dɔw bɛ se ka minute 5 minute 3 dɔrɔn tigɛ wajulu partie dɔ la dɔrɔn ka o kɛ a dama video ye k'o bila a dan ma mais ka sɔrɔ maa minnu b'o minute 3 minute 5 lajɛ o video bɛ kɛ video ka fitinɛ wuli parce que u ma kuma mun fɔra u ma kuma daminɛ lamɛn u ma laban lamɛn u ye yɔrɔ fitinin dɔrɔn lamɛn kuma in kɔnɔna la donc u b'u poro o kuma kan donc a kɛlen don fitinɛba ye bi an ka jamana kɔnɔna la ni dɔ ye k'a fɔ ko gata diinɛ kɛlɛ ale ye fɛn dɔ ye a ma wuli jamana fosi la k'a ma bɔnɛ yɛrɛ de jigin yɔrɔ kan ko jamana ma san caman ba de kɛ san'a ka se ka taaɲɛ baaraw walima a ka se ka a ka ɲɛnamaya siraw yɛrɛ taamali daminɛ donc diinɛko kɛlɛ ye fɛn minnu man ɲi kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ gata u nana ka na u sinsin wajulu kɛ tɛmɛnen kɔ u nana u sinsin misiriko fana kan i b'a ye k'a fɔ ko misiri qualité 2 bɛ yen nɔ o conseil islamique yɛrɛ y'a fɔ cogo min na misiri qualité fɔlɔ o bɛ se ka kɛ mosquée communautaire ye min bɛ yen nɔ n'o o bɛ communauté sigi dugudenw ka bila la donc ani mosquée privée i n'a fɔ kɛnyɛrɛye misiri donc kɛnyɛrɛye misiri maintenant n'o bɛ se ka kɛ misiri min jɔra maa min ye nafolo b'a yɛrɛ kun ka misiri jɔ walima jɛkulu dɔ ye wari b'a kun ka misiri jɔ a bɛ se ka kɛ association ye a bɛ se ka kɛ en tout cas o kɔni ye kɛnyɛrɛye misiri ye o ni communauté ta fana tɛ kelen donc a mode de gestion tɛ kelen ye parce que i b'a sɔrɔ misiri kɔnɔna la a fana directeur walima a président wa en tout cas a ɲɛmaaba kɔni o ye alimami ye u alimami u sigicogo tɛ kelen ye i b'a sɔrɔ communauté minnu bɛ taa ka taa seli silamɛ minnu bɛ seli misiri la walima silamɛ minnu bɛ dugu kɔnɔna la olu bɛ se ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka alimami ka o désigner mais kɛnyɛrɛye misiri i b'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ wari b'a kun k'a jɔ ale de bɛ se ka alimami sigi a yɛrɛ ye walima ni association ye misiri jɔ association bɛ se ka imam sigi a yɛrɛ ye mais o bɛɛ n'a ta gata tuma caman mankan bɛ wuli misiri kɔnɔna la fo tuma dɔ la manamafɛnw bɛ ta ɲɔgɔn kama
misiri kɔnɔ yɛrɛ min ala ka so ye tuma la gata mankan bɛ wuli tuma la fo fɛn min ye dajugu nɛninw ye olu yɛrɛ fana bɛɛ bɛ kɛ misiri kɔnɔnaw la tuma caman donc i b'a ye k'a fɔ ko a gɛlɛya bɛ kɛ barika ka bonya an b'a jigiya k'a fɔ o conseil a ɲɛ bɛ fitinɛ dɔ natɔ la a bɛ fɛ ka wuli ka o kunbɛn o de nana ni nin communiqué ye walasa ka se ka fɛn min ye wajulu minnu bɛ kɛ Mali kɔnɔna la ani an ka misiri kɔnɔnaw taabolo bɛ cogo min na ka se ka yɛlɛma don la a kɔnɔna ka se ka sanuya ni sanuya fɔra a tɛ n'a fɔ ko ka furan ka a kɔnɔna jɛ o tɛ mais n'a fɔra ko ka a secteur sanuya mɛ na o de ka se ka disposition sigi sen kan pour que maaw kana wuli k'u yɛrɛ ma ten k'a fɔ k'u bɛ t'u yɛrɛ kɛ wajulukɛla ye bɛɛ man kan tɛ ka wajulu kɛ parce que wajulu ye fɛn dɔ ye maaw de b'a la mais kuma minnu bɛ fɔ maaw de bɛ da la donc bɛɛ man kan tɛ ka kɛ wajulukɛla ye bon misiri man kan tɛ ka jɔ cogo sugu bɛɛ la man kan tɛ ka jɔ yɔrɔ sugu bɛɛ la misiri man kan tɛ ka mɔgɔ sugu bɛɛ man kan tɛ ka kɛ alimami fana ye misiri kɔnɔna la donc pour ka se ka fitinɛw fana éviter misiri kɔnɔna la donc ka taa bakuruba la an bɛ se ka min fɔ o conseil ka décision na o ye nin belebele fila ye. o kɔnɔna la Elbeshi Cham i da tura misiri kɔni difficulté caman la min yɛrɛ ye k'a fɔ ko furugu yɛrɛ bɛ tɛmɛ alimamiw ni ɲɔgɔn cɛ alimami falenw na i b'a ye k'a fɔ alimami dɔw yɛrɛ bɛ gileki bɔ ɲɔgɔn kama ka siɲɛ ta alimamiya kama o kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ an bɛ bɔ o yɛrɛ bɛ bɔ silamɛya cadre kɔnɔ a bɛ kɛ ko wɛrɛ ye. Gata n'i kɔni bɛ o mankan kɔni gannen kɔni ko kɛlɛ o kɛlɛ bɛ misi kunkolo nɔfɛ da dugula ko don parce que i b'a dɔn misiri kɔnɔnaw la ni mɔgɔw bɛ taa selisiri juma dɔn yɛrɛ fɛ i b'a ye k'a fɔ ko a caman na bɔrɔnin dɔ bɛ yaala k'a fɔ ko fisabilila a y'a di ala ma donc maa mun se mana kɛ min ye k'a ta warimisɛnnin na fo ka taa se bulu ma maaw bɛ wariw bila a fɛn kɔnɔna la donc an b'a ye k'a fɔ ko gata maa caman bɛ yen nɔ bi kɔnɔnafili ye mɔgɔ caman lase misiri kɔnɔna la parce que n'i ye i si bɛɛ kɛ i bɛ juguman kɛ dɔrɔn na donc i ni dɛsɛra waati min na k'a fɔ ko i si jɛra fanga t'i la fɛɛrɛ t'i kɔnɔ tuguni donc caman ye o yɔrɔ misiri kɛ u ta yɔrɔ ye maintenant pour ka se ka ala lasɔrɔ mais u b'a fɔ ko dugumɛnɛ tɛ a sɔnkɔrɔ bila k'a b'a buranna la c'est à dire i bangera cogo min na ka kɔrɔbaya ni mentalité min ye k'i ka adamadenya kɛ ni mentalité min ye kɔrɔ tɛna se ka o jogo b'i la donc hali n'i donna misiri kɔnɔ cogoya foyi t'a la a jogo bɛ tugu i nɔfɛ donc i b'a ye k'a fɔ ko wariko kɔni ani jɔyɔrɔko o bɛ an ka misiri kɔnɔnaw mankanmisɛnnin caman na donc c'est clair que a mɛnna a janyara gata nin décision in min bɔlen filɛ nin ye a man kan tɛ ka dan nin dɔrɔn ma il faut taali ɲɛfɛ fo lajɛrew de ka kɛ ka se ka alimamibaw wele minnu la kodɔn don jamana in kɔnɔna la danayaba bɛ minnu kan f'olu ka ɲɔgɔn de kɛ ka jɛrɛw sigi walasa ka se ka fɛn min ye misiriko ye a gestion bɛ kɛ cogo min na ka se k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye mali kɔnɔ wajulu bɛ kɛ cogo min na ka se k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye walasa pour que hali ka kɛ wajulukɛla ye yamaruya sɛbɛn ka sɔrɔ i bolo a kana kɛ dɔrɔn ko i ye san kelen san fila kɛ dɔ nɔfɛ kalandenya la o tigi e fana sera ka dakuɲɛ fila fɔ sisan kuranɛ kɔnɔna la k'e fana bɛ t'i ka wajulukɛla sigi walima k'i kun ye dɔ ka kalanden o tigi taɲara k'e fana kana kɛ i dama wajulukɛla ye parce que e kun ye o tigi ka kalanden ye o tigi tɛ yen nɔ donc f'i ka passé siraw de fɛ ka taa yamaruya sɛbɛn de ɲini n ka taa an filɛ journaliste la bi an bɛ passé siraw de fɛ ka taa an ka cakɛda ninnu bɛ yamaruya sɛbɛn ɲini walasa ka se ka presse ye minnu bɛ baara k'a kɔnɔna la sɛbɛn de bɛ d'i ma maintenant min bɛ yamaruya i ka a baara fana kɛ donc wajulu fana kan ka se ka kɛ ten cogo la parce que kuma minnu bɛ bɔ a kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw bila limaniya ni hinɛ sira kan kisi sira kan tout comme kuma minnu bɛ bɔ a kɔnɔna la a bɛ se ka mɔgɔw bila fitinɛ sira kan maintenant n'a dun fitinɛ wulila a tɛ taa ka maa si kelen to i bɛ diinɛ la o tɛ diinɛ la o a tɛ taa ka maa si kelen to gata. o ye tiɲɛ ye o kɔnɔna la faamuyali ko ɲuman o ka sɔrɔ